أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touba Misiriba groupe mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, an bɛ aw fo, karamɔgɔw ani lamɛnnikɛlaw. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw, ya Rabbi. Ala k'an ka haminako nɔgɔya, a dogolen ni kɛnɛ kan ta, ya Rabbi. Ala ka an laban ɲɛ, ya Rabbi. Ala k'an fara jɔn kunnandiw kan. Ɲɛnamaya gɛlɛya, Ala k'an kisi a ma. Saya yɛrɛ fana kɔfɛ gɛlɛya n'a jarabi, Ala k'an kisi a ma, ya Rabbi. An ka banbaatɔ, Ala k'u hinɛ, ya Rabbi. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sunkaloba min ɲɛsinnen bɛ an ma, an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka yira an na hɛrɛ la, ya Rabbi. Ala ka musakaw nɔgɔya, ya Rabbi. Ala ka bato nɔgɔya an ye, ya Rabbi. Ala ka bato nɔgɔya an ye ni kira la hɔrɔma ye. Allahumma amin. An bɛna don al-muqaddima al-izziya, al-babu rabi'u fi sawm, babu naaninan sun na. Awa, o kuma ale bɛnna a waati ma. Ayiwa, sunkalo yɛrɛ setɔla don. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka an bɛɛ sababa ma la, ya Rabbi. Albabu rabi'u, nin ye babu naaninan ye, fi sawmi, sun na. Sun fasamantiyaba de fɔra sun na. Sun fasamantiya dɔ ye, Allah subhanahu wa ta'ala, i n'a fɔ Ala kira b'a fɔ cogo min na, arijana da dɔ bɛ yen, o da kɛrɛnkɛrɛnlen don sunkɛlaw dɔrɔn. U b'a fɔ a ma ko babu rayan, babu rayan. Ala ye o da in kɛrɛnkɛrɛn sunkɛlaw dɔrɔn de kama. Maa si tɛ don o da in fɛ fo sunkɛlaw ma, hari ni a danna u ma. Tuguni Ala kira ka kumakan dɔ bɛ yen nɔ tuguni, ko Ala b'a fɔ ko jɔn bɛ baara o baara kɛ, i b'a k'i yɛrɛ de ye, ko fo sun, k'i bɛ sun kɛ ale Ala de ye, ko wa ale Ala de bɛ i sara i ka sun in na. Ma sun, sun nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Fasamantiya min nana sun na, n'an ko k'an k'o yɛrɛ fɔ, o y'a dama, ayiwa, walahanda ye. Ma komi ma silamɛ, ma dama n'i ye silamɛ ye, sun wajibiyara i kan. Saritu minnu bɛ sun kɛ ka wajibi ye, ni olu dafara, lazura tɛ min b'i bali sun na, awa, kana don bila dɛ. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye don dɔ bila sunkalo la, lazura foyi tɛ, n ta n yɛrɛ dɔrɔn y'i ban ka sun, ko o tile kelen, hali n'i si tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sun na, i si bɛɛ kɛ sun na, ko tile kelen a wo tɛ se ka datugu. I ye don kelen de min sunkalo la, darura tɛ ka dabɔ a kama, hali n'i y'i si kɛ sun na. Bɔn, ni sunkalo kɔni banna kɔni, i bɛ don kelen kɔni sara, o ye wajibi ye. Mɛ o don kelen sarali tɛ komi n'i kun ye sunkalo in ta sun dɛ. I tugu ka sunkalo min k'a dabɔ a kama, n'a sɔrɔ darura don, wayi, o bɛ faamu, i banana walima sabu minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ minni ladaga ye, n'o dɔ don, baasi tɛ o la. N'i y'o sara, o banna. Ala kun kan ka, Ala kan ka fasamantiya min d'i ma n'i kun y'a su sunkalo la, ni darura de y'i bala la, Ala ka, Ala ka ɲi. O tuma, hali ni sunkalo bɔra, n'i y'a sun, Ala b'o fasamantiya kelen d'i ma. Mɛ i y'i tugu de k'a to yen, darura tɛ, foyi foyi tɛ, i kan ka min sɔrɔ sunkalo kɔnɔ a baraji la ani a bonya la ani a fasamantiya la, hali i mana don in sara, ayi, kana da sarali ma. Hali ko ni si bɛɛ kɛ sun na, ko sunkalo in don kelen, i tɛ se ka a baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ, a fasamantiya n'a bonya, i tɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ. Mɔgɔ b'a yira k'a fɔ a sun, mɔgɔ man ka farati a la. An balima silamɛw, sunkalo ye silamɛya jɔsen duuru dɔ de ye. Silamɛya jɔsen duuru min n'o ye a shahadatani, seereya fila, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, ka seli jɔ, ka jaka di, ka sunkalo sun, ayiwa, ka hiji. O tuma, komi cogo min na seli tɛ cɛrise k'a fɔ n bɛ dɔ kɛ, n bɛ dɔ to yen, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye kojuguba ye. Seli waati, e bɛ dɔ, n'i ye min sɔrɔ, i b'o sun. A tɔgɔ, n'i ye waati min sɔrɔ, i b'o seli. I bɛ waati dɔ seli, i tɛ waati dɔ seli. Ni n'o dɔnna, ni maa o maa dɔnna n'o ye, a bɛ fɔ k'i ye maalankolon ye. Maa maa mana dɔn ni o ye, a bɛ fɔ k'i ye mɔgɔlankolon de ye. I tɛ maa ɲɛnama ye. Seli waati ka sira t'a la, i bɛ dɔ seli, i tɛ dɔ seli. N'o dɔnna maa o maa la, i tɛ bila maa si ka minɛn kɔnɔ, maa si t'i bila minɛn kɔnɔ. Ma sunkalo de fana bɛ ten. Ka sunkalo fana kɛ ni don min jan b'o sun, ni don min jan b'o bila, aa, ani nin bɛɛ de kelen dɛ. Seli ye silamɛya jɔsen ye cogo min na, sun kalo fana sun ni silamɛya jɔsen de ye ten. Mais maa caman bɛ farati a la, mɔgɔ caman bɛ farati a la a gɛlɛya yɛrɛ kama ani mago t'a la kama. N'i ye don kelen bila k'i tugu a lahara don na, a kɔlɔlɔ ka bon dɛ. Kuma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka a sun nɔgɔya n ye, ya Rabbi. Ala k'an fari fana a kɔnɔ, an ka se ka batu caman kɛ. O kuma, kuma la surunya na, wa sunkalo sunni fasamantiya dan don, hɛrɛ dan don, baraji dan don. A sunbaliya fana kɔlɔlɔ dan don, masiba dan don, kojugu dan don. Ɔ, kuma la surunya na, kuma bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛn sababa ma. N'a y'a sɔrɔ sunkalo kɔrɔ juru bɛ mɔgɔ min na, o kuma yanni sunkalo ka se, a kan ka sara di dɛ, jagoya. N'i ma sara, darura tɛ, foyi foyi tɛ. Ɲinan sunkalo donna k'a sɔrɔ juru dɔ b'i kan na, sariya b'i ɲangi. Ma don hakɛ min juru b'i la, ni sunkalo tɛmɛna, i b'a sara. I bɛ ɲinan ta in de sun fɔlɔ dɛ, i bɛ ɲinan ta in de sun. Ni sunkalo tɛmɛna, i bɛ sɔrɔ ka juru kɔrɔ min b'i la, i b'o sara. Wa tile hakɛ min b'i la, i bɛ awa tɛgɛ fanya fila ɲɔ di don o don tɔgɔ la, komi mure, komi kilo kilancɛ jateminɛ la, i b'o di don o don tɔgɔ la. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ma se k'a sun darura de kama, o tuma ni ɲinan sunkalo sera, n'i sera k'o sun, a fɔra a banna. Ni ɲinan ta tɛmɛna waati min na, i bɛ sɔrɔ ka kɔrɔma ninnu sara. Ma ni salon sunkalo juru tun bɛ mɔgɔ la, an bɛ segin a kan, ni sunkalo juru bɛ mɔgɔ min na, salon ta tɔ bɛ mɔgɔ min na, a ma se ka sara, a kɛra darura ye sa, a ma kɛ darura ye sa, wa ni ɲinan ta donna, i b'o de sun fɔlɔ dɛ. I bɛ ɲinan ta in de sun fɔlɔ. N'i ye sun kɛ nin kalo in na k'a kɛ ni salon ta ŋaniya ye, a t'a fila si ɲa. Sunkalo daminɛla, e bɛ k'a sun ni jurusara de, k'a fɔ n bɛ salon ta tɔ sun fɔlɔ. N'i y'a sun n'o ŋaniya ye, a bɛɛ tiɲɛna. A tɛ salon ta fila wo datugu, a tɛ ɲinan ta wo datugu. Ma i bɛ ɲinan ta in de sun fɔlɔ. Ma ni o banna waati min na, i bɛ sɔrɔ ka salon taw sara. Ala k'an bɛn sababa ma. A ko wa huwa, sun, al imsaku, o de ye yɛrɛminɛ ye, an shahawatayil batni, ka bɔ kɔnɔ ka shahawa ma, lahawa ma, wal farji, ani farju. I k'i yɛrɛ minɛ kɔnɔbara ka shahawa, ni o ye fɛn fɛn n'o ye dumunifɛn de ye, fɛn fɛn n'o ye minfɛn de ye, fɛn o fɛn n'a bɛ don da de la k'a dumu ka taa kɔnɔ, i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen na. Ani farju, i k'i farju minɛ, ayiwa fɛn kana bɔ a la, a kana don ayiwa fɛn na. Ma i k'i yɛrɛ minɛ, i ka kulusijala minɛ, i ka taafe ku minɛ. Yawman kamila, don dafalen, don dafalen. O don b'a ta, don b'a ta fajiri kɛnɛ bɔli la ka taa bila tile bin na. Ayiwa, bi maana tilefɛla fɛ kuwa, sufɛla sen tɛ a la. N'i ko yomu kamilu, don dafalen, o laada la sufɛla ni tilefɛla kelen, o de ye don kelen. Mais yan nɔ muradu ye awa tile kɔnɔna, k'a ta fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile binni na. Sun furancɛ ye o de ye. Biniyati taqarrubi, ni batu ŋaniya ye, walima biniyati taqarrubi, ni yɛrɛ surunya ŋaniya ye, ila Allahi, ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma, ta'ala, a ka se kɔrɔtalen don. Ma i bɛ sun kɛ ni Ala batu de ŋaniya ye, k'a kɛ n ka gɛrɛ Ala la, parce que Ala batu bɛ mɔgɔ gɛrɛ Ala la de. Ma i bɛ sun kɛ ni o ŋaniya ye. Fi ghayri zamanil haidi, hidisu waati tana la. A k'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka sun kɛ waati min na, ɛrɛgili waati tɛ, laada waati tɛ, wa nifasi, ani bangejoli. Wa ayyamil a'yadi, ani selidon, a kana kɛ seli fitinin don ye, a kana kɛ seliba don ye, walima o dugusɛjɛ fila, i n'a fɔ a bɛn'olu fɔ ɲɛfɛ. O tuma olu sun haramuyalen don. Muso tɛgɛ bɛ ji la waati min na, a ka sun haramuyalen don. Ni sunna, a tɛ saha, wa junubu b'i la. Ni muso bɛ bangejeli la, sun haramuyalen don a kan. N'a sunna, a tɛ wasa, wa junubu yɛrɛ fana b'a la. Selidenw fana bɛ ten, o sun haramuyalen don. Ma nin de tɔgɔ ko sun. I k'i yɛrɛ minɛ kɔnɔbara, fɛn kana don a la. I fariji, i k'i fariji minɛ k'a kɛ ni k'o kɛ ni alabato kama ye, k'o kɛ ni alabato ŋaniya ye, k'a ta fajirikɛnɛ cili la ka taa bila tile binni na. N'a sɔrɔ muso don, a k'a sɔrɔ a tɛ laada la, a k'a sɔrɔ a tɛ bangejoli la. Sun in bɛ kɛ waati min fana la, a kana kɛ selidonyaw fɛ. Kuma nin de kɔrɔ ko sun. Bɔn, o tuma sun fa, a kɛra nafila, a kɛra farida ye o, a bɛɛ bɛ nin cogo kelen de la. Wala ma sun, a faridama, a n'a sunnama, a n'a mustahabuma, a bɛɛ de kɛcogo kelen. I n'a fɔ seli fana, i bɛ seli faridama o, a sunnama o, a mustahaba, a bɛ seli kɛcogo kelennin de ye. Ma fana bɛ ten, nka niya dɔrɔn de bɛ u bɔ ɲɔgɔn na ani waati. Wali sawmi salasatu arkani, a ko jɔsen saba bɛ sun na. O tuma pour que sun ka saha, a ka fɔ ko nin ye sun ye, jɔsen saba bɛ yen nɔ, fo o de ka dafa. Al awwalu, jɔsen fɔlɔ, al imsaku, o ye yɛrɛminɛ. Maa n ye min fɔ ka tɛmɛ sisan, an b'a dɔn k'a fɔ sun jɔsen saba de bɛ a la. A kɛra nafila sun ye wa, a kɛra farida sun ye wa, a kɛra sun kalite o kalite, jɔsen saba de bɛ a la. N'o jɔsen dafara sun min na, an b'a fɔ o ye sun ye. N'o ma dafa sun min na, o tɛ kɛ sun ye. O jɔsen fɔlɔ, al imsaku, o ye yɛrɛminɛ ye, anil mufutirati, ka bɔ minfɛnw bɛɛ lajɛlen ma. Mufutiratu kɔrɔ, fɛn fɛn n'a bɛ mɔgɔ ka sun tiɲɛ, i k'i yɛrɛ minɛ o bɛɛ lajɛlen na. Kali jima'i, komi jima'u, ka se muso ma, i y'a faamu? Donc komi jima'u, komi jima'u, ni o ye kafoɲɔgɔnya ye, i ka i yɛrɛ minɛ o la, o ye wajibi ye. I k'i yɛrɛ minɛ o la, o ye wajibi ye. Wa ikhrajil maniyi, ani mani bɔli, mani kana bɔ i la. Wali mazi, ani maziyu bɔcogo bɔcogo m'a fɔ n'a kɛra surasogo ye, o sen t'a la. Ni surasogora, mani mana bɔ ni surasogo de ye, o tɛ sun tiɲɛ o kɔni, wa koli wajibira i ka kɔni. N'o tɛ, a tɛ sun tiɲɛ ni surasogo la. I dara tile fɛ, ayiwa, i wulila, i y'a sɔrɔ i surasogora, a t'i ka sun tiɲɛ. I b'i ko dɔrɔn ka fani ninnu ko. Wali mazi, mazi fana bɛ ten. Ayiwa, mazi fana bɔli, o fana bɛ sun tiɲɛ. N b'a fɔ n'a bana bɛ mɔgɔ min na, Ala k'an kisi k'an tanga, n'a bana bɛ mɔgɔ min na, o tuma ko tɛ, o t'a tiɲɛ. Wali kayi, ani fɔɔnɔ, fɔɔnɔ fana, o bɛ sun tiɲɛ. Bɔn, o kɛcogow bɛ yen nɔ, insha Allah, n'an sera o yɔrɔ la, o bɛ walawala. Lahala naani bɛ fɔɔnɔ la, dɔw b'a tiɲɛ, dɔw t'a tiɲɛ. N'an sera a yɔrɔ la, an b'a walawala, insha Allah. Wa isalil akili, ani dumuni seli, wa shurbi, ani mini, wa aw ghayrihima, walima olu fila tana, ila alhaliqi, ka tara ŋɔnɔ ma. Dumunifɛn walima minfɛn, walima hari a mana kɛ fɛn mugulama de ye, i y'a don i dabara la, a sera ŋɔnɔ ma, hari n'a ma furu sɔrɔ, i ka sun tiɲɛna. Donc hari n'a ma furu sɔrɔ, n'a ye ŋɔnɔ kɔni sɔrɔ ka ban, parce que fɛn ka se ŋɔnɔ la k'a fɔ o ka tila ka segin, o ma nɔgɔ. Awa, o ma nɔgɔ. Kuma o ye, ayiwa, n'a y'a sɔrɔ jimanfɛn don, n'a y'a sɔrɔ jimanfɛn don. Mais n'a y'a sɔrɔ jimanfɛn tɛ, ayiwa, ni n'a a sera ŋɔnɔ la, n'a sera ka lasegin, o tɛ sun tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ jimafɛn tɛ, ayiwa, n'a ye ŋɔnɔ sɔrɔ, n'a sera ka lasegin yann'a ka furu sɔrɔ, o t'a tiɲɛ. Ma nin bɛɛ de tɔgɔ ko muftarat. Muftaratu tɛ fɛn kelen ye. Fɛn o fɛn n'a bɛ sun tiɲɛ, Bɛɛ tɔgɔ ko muftirat. A kɛra a bɛ don da fɛ sa wa, a kɛra kafoɲɔgɔnyaw ye sa wa, o na o bɛɛ lajɛlen b'a la. Kuma minal fami, min donna da fɛ wa, min donna da fɛ, wali anfi, ani min donna nun fɛ, wali uzini, ani tulo, wali ayini, ani ɲɛ. Fɛn kɔni kana s'i kɔnɔ dɔrɔn, a donna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ, a kɛra dabara ye wa, a donna nun fɛ sa wa, a donna tulo fɛ sa wa, a donna ɲɛ fɛ sa wa, parce que ninnu a bɛ fɔ nin ma ko alimanafiz. Ninnu bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ ŋɔnɔ la, ninnu bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ ŋɔnɔ la. I bɛ se ka fɛn dɔ don i ɲɛ la, i b'a kɔnɔya sɔrɔ. Misaliya la, souvent i bɛ fura don i ɲɛ la, i b'a kɔnɔya sɔrɔ i ŋɔnɔ la, i b'a kɔnɔya sɔrɔ fo ŋɔnɔ la. I bɛ fura don i tulo la, i bɛ taa kɔnɔya sɔrɔ fo ŋɔnɔ la. I bɛ fura don i ɲɛ la, i bɛ taa kɔnɔya sɔrɔ fo ŋɔnɔ la. A bɛɛ de bilalen don ɲɔgɔn na. U b'a fɔ o ma ko alimanafis. Nin bɛɛ de bilalen don ɲɔgɔn na. O tuma fɛn kana i ŋɔnɔ sɔrɔ, a donna yɔrɔ yɔrɔ fɛ. Naam, ma o ye jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye. I k'i yɛrɛ minɛ min fɛn bɛɛ lajɛlen na, fɛn fɛn n'a bɛ sun tiɲɛ, i k'i yɛrɛ minɛ o bɛɛ lajɛlen na. Asani, filanan, aniyatu, o ye ŋaniya ye. Fala yasihu sawmun, sun tɛ saha. A y'a kɛ nakiri ye. Sun qualité o qualité, sun tɛ saha biduniha, ni ŋaniya tɛ, n'a ma kɛ ni ŋaniya ye. Fardan, a kɛra farda ye wa, aw nafilan, walima a kɛra nafila ye wa, sun fan o fan, a tɛ saha ni ŋaniya tɛ. Parce que i n'a fɔ alabato tɔw fana bɛ cogo min na, k'a ta depuis awa seliw la, n'i bɛ seli, i bɛ ŋaniya siri. N'i bɛ sun kɛ, i bɛ ŋaniya siri. N'i bɛ hiju kɛ, i bɛ ŋaniya siri. Innamal a'malu binniyat. Ŋaniya de bɛ alabatu ni laada kow bɔ ɲɔgɔn na. Maa tɛ taa ŋaniya kɔ. Ma sun fana bɛ ten. A kɛra farida nafila, a kɛra farida sun ye wa, a kɛra nafila sun ye wa, f'i ka ŋaniya de siri. N'i ye tile bɛɛ lajɛlen kɛ kɔngɔ la, k'a ta depuis e ye surafana dumu fo fajiri kɛnɛ bɔra, ka taa fo tile 40, i ma dumuni kɛ, mais a ma kɛ ni ŋaniya ye, a tɛ f'o ma ko sun sariya la. Naam, wa yushtaratu, o tuma sharti dɔw bɛ yen nɔ, olu dulonnen bɛ ŋaniya la, a bɛ n'olu fɔ. Wa yushtaratu, u b'a sharti, fiha, ŋaniya la, an takuna muayyanatan, a ka kɛ ŋaniya kɛrɛkɛrɛlen ye. Ŋaniya kɛrɛkɛrɛlen, o bɛ kɛ cogo di? Bi an yanwiya ada a fardi ramadana, komi misaliyala a ka sunkalo dili, a ka sunkalo farda dili, a ko ŋaniya. Masalan, misaliyala, i ka ŋaniya k'a fɔ: Ala, ayiwa, nin ye sunkalo, n bɛna sunkalo sun. Ala, n ye sunkalo sunni ŋaniya siri. Walima: Ala, ayiwa, sunkalo filɛ ka jɔ, n bɛna sun e Ala jati kosɔn. I y'a kɛ cogo awa cogo si, o tuma i ka, hali n'i m'a fɔ i da la, i ka tigɛ o kan, o de ŋaniya. Parce que an-niyyatu mahalluha al-qalb, mahallu niyya al-qalb. Ŋaniya place ye dusukun de ye. Mais n'i y'a fɔ i da la, ayiwa, a tɛ tiɲɛ. Mais hali n'a y'a sɔrɔ o man kan, kuma i bɛ tigɛ o de kan i dusukun na. Kuma ko ŋaniya kɛrɛkɛrɛlen ye k'a fɔ: Ala, n bɛna sun ten, o tɛ dɛ. K'a fɔ: Ala, n bɛna sun ten, parce que sun qualité ka ca. N'i ko: Ala, n bɛna sun ten, o tuma farida sun de wa, dafalen sun de don wa, nafila sun de don wa, kuma i m'o o pereperelatigɛ. Komi a tɛ se k'a fɔ: Ala, n bɛna seli ten. N'i bɛna seli min seli, i b'o seli de kɛrɛkɛrɛ. Ala, n bɛna seli fana seli. Ala, n bɛna lazara seli. Ala, n bɛna fitiri seli ka taa. A tɛ fɔ: Ala, n bɛna seli ten. Mais i bɛ seli kɛrɛkɛrɛ cogo min na, i bɛ sun min, i bɛna sunkalo min fana sun, walima i bɛna sun modèle min kɛ, i b'o de kɛrɛkɛrɛ. Ma ni sunkalo don, i bɛ ŋaniya siri: Ala, awa, n ye sunkalo sun ŋaniya. I bɛ o de ŋaniya i kɔnɔ. Naam, ma o fɔlɔ fɔlɔ, sharti fɔlɔ min dulonnen bɛ ŋaniya la, a ka kɛ ŋaniya kɛrɛkɛrɛlen. Mubayyatatan hala kawniha, ni ŋaniya min ye ŋaniya silen ye. At-tabyit, ŋaniya silen. Ni ŋaniya sili kofɔra, allazi yatabadaru ila zihin an yakuna qabla an-nawm, ni a fɔra ka si ni sun ŋaniya ye, min bɛ faamu la, o ye i ka ŋaniya siri yanni i ka da ka sunɔgɔ. Mais tabuyitu kɔrɔ tɛ o ye. Tabuyitu kɔrɔ de ye, ŋaniya sili kɔrɔ de ye yan nɔ, ayiwa, ŋaniya ka kɛ ka kɔn fajiri bɔli ɲɛ, parce que sun bɛ daminɛ ni fajiri kɛnɛ cilen. I ka ŋaniya ka kɔn fajiri bɔli ɲɛ, o de tɔgɔ ko ŋaniya sili. Wajibi tɛ k'a fɔ depuis i bɛ da waati min na i ka ŋaniya siri, ayi, tɛ wajibi ye. Tabuyitu kɔrɔ ye o de ye. Hali n'i ma ŋaniya siri, i bɛna i sigira suguri minɛn kunna waati min na, e kun ɲinana, sunkalo jɔra, e ma ŋaniya siri, e hakili ma taa ŋaniya ko yɛrɛ fɛ, i sigilen suguri minɛn kunna, i hakili jiginna sun na, o tuma i bɛ ŋaniya siri o yɔrɔ bɛɛ. Tabuyitu kɔrɔ ye o de ye, ŋaniya ka kɔn fajiri ɲɛ. A kɛra farida sun ye sa wa, a kɛra nafila sun ye sa wa. Fala tasihu, sun tɛ saha naharan, tilefɛla fɛ, fajiri kɛnɛ cilen kɔfɛ, e n'a sɔrɔ k'a fɔ i bɛ ŋaniya siri, ayi, hali n'a sɔrɔ nafila don. Alimami Malik ka taasira la, hali n'a sɔrɔ nafila de don, a tɛ wasa. Jazimatan, a ka kɛ ŋaniya min fana ye ŋaniya tigɛnkan, tigɛnkan ŋaniya. Décision b'i bolo, mais sun yɛrɛ de koyi, fila fila t'a la, a t'i bolo fila fila la. O de tɔgɔ, o de ye jazimu ye, ka tigɛ a kan k'a fɔ i bɛ sun. Faniyatu, ŋaniya alimutaraddidatu, n'o ye ŋaniya kunna sirilen ye, batilatun, o tiɲɛnen don. A n bɛ sun, tɛ sun, a b'i bolo fila fila la, i tigɛlen tɛ kelen kan, o tɛ saha. Kuma f'a k'a sɔrɔ sun b'i bolo 100%. Hali n'a y'a sɔrɔ sun b'i bolo 90%, a tɛ saha. A n bɛ sun, mais siga dɔɔni b'a la. Ni fajirikɛnɛ bɔra k'i to ten, i tɛ se ka sun. Faman nawa lailata shakki, ni maa min ye o kama, ni maa min ye siga don ŋaniya, siga su ŋaniya, faman nawa lailata shakki, ni maa min ye siga su ŋaniya, siyama gadin, sini sun ye, ayiwa, in kana, ni o sini yɛrɛ fana kɛra min ramadana, sunkalo dɔ ye, lam yujizihi, a t'a wasa, janko n'a ma kɛ sunkalo ye. Lailatu shakki ye jumɛn ye? Anw fɛ sanko b'a la, anw fɛ sanko b'a la, walima kaba nɔgɔ bɛ yen, walima naam, anw tɛ se ka kalo ye cogo si, hali n'a jɔra. Anw ka tilebinyanfan bɛ cogo min na, hali ni kalo jɔra, anw t'a ye, a ka gɛlɛn anw k'a ye. A bɛ fɔ de ma ko yomu shakki. O dugusɛjɛ, a bɛ fɔ de ma ko yomu shakki. Bon, sariya la, o don sun tɛ bɛn ka k'o sun k'a fɔ i jɔn k'a sun, laala n'a kɛra sunkalo ye, n'a bɛn a ma, o kɔnnen don, o tɛ bɛn. Bon, o tuma a tɛ bɛn mɔgɔ k'o sun k'a fɔ ko yalasa n'a bɛn sunkalo dɔ ma. O tuma hali n'i bɛnna sunkalo ma sa, e y'a sun ni o ŋaniya ye k'a fɔ peut-être a bɛ se ka kɛ kalo yɛrɛ koyi, anw de m'a ye, e sunna, dugu jɛlen a nana sabati k'a fɔ a ja kalo yɛrɛ koyi, kalo yɛrɛ nin dugu maa masinɛ na, a i k'a fɔ a e n'a fɔ i bɛ jama, a ne kɔni sunna, ayi, i ma foyi kɛ, i b'i yɛrɛ minɛ o don na diyagoya, i b'a don tɔ dafa. Ni sunkalo banna, tɔw b'a sara cogo min na, i fana b'a sara ten, parce que e ye ŋaniya siri k'a sɔrɔ sunkalo ma sabati. O e ka ŋaniya bɛ fila fila de la. Laala e ye ŋaniya siri k'a sɔrɔ sunkalo yeli ma sabati, ŋaniya min don, tigɛ nka ŋaniya tɛ, peut-être a tɛ wasa ma. O de ye yomu shaki ye. Amma n'a y'a sɔrɔ zen na kabanɔgɔ tɛ yen, foyi foyi tɛ yen, tilebiyanfan jɛlen don, pas aw de ma kalo ye dɔrɔn, o dugusɛjɛ a tɛ fɔ ma ko yomu shaki dɛ. O kɔni, anw de ma kalo ye, n'o tɛ a tɛ fɔ ma ko yomu shaki. Voilà, yomu shaki tɛ o ye, an kɔni m'a ye dɛ, mais a tɛ fɔ ma ko yomu shaki. Naam. Yomu shaki sun bɛ bɛn min na, u ko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɛ barajini sun, a bɛ bɛn i k'a sun k'a kɛ barajini sun ye, walima n'a y'a sɔrɔ dafalen dɔ b'i bolo, i bɛ se k'a sun ka bɛn o ma. I bɛ se ka yomu shaki sun k'a kɛ ka dafalen ye, mais o sun kɔni bɛ saha n'a ma kɛ sunkalo ye. N'a sabatila k'a fɔ ko kalo jɔra dɔrɔn, a tɛ sunkalo pilasi ta, i ka dafalen fana a t'o fana pilasi ta, parce que sun fila tɛ don don kelen na. Sun fila tɛ don don kelen na. A thalisu, jɔsen sabanan, o kuma nin kun ye jɔsen filanan ye. Jɔsen fɔlɔ o ye o bɛ o ye ŋaniya fanfɛla ye. Jɔsen fɔlɔ o ye i k'i yɛrɛ minɛ fɛn fɛn n'a bɛ sun tigɛ, sun tiɲɛ, i k'i yɛrɛ minɛ o la. Jɔsen filanan o ye ŋaniya ye ani minnu bɛ dulon o la. A thalisu, jɔsen sabanan, zamanu sawmi, o ye sun waati ye, sun bɛ kɛ waati min na. Wa huwa o min tulu'il fajri sadiqi, o b'a ta fajiri tiɲɛtigi bɔ waati la, ila ghurubi shamsi, ka taara tile binni ma. Dɔ bɛ se k'a fɔ fajiri tiɲɛtigi o fana ye jumɛn ye? O tuma fajiri nkalontigɛla bɛ yen wa? Sadiqi in fɔkun y'a la jumɛn ye? Naam, fajiri fila de bɛ yen, dɔnnibaw y'u bɔ ɲɔgɔn na ni alifajiru sadiqu wa alifajiru kadib. Fajiri fɔlɔfɔlɔ, fajiri don mɛ fajiri tɛ, dugu tila fɛ 3 heures du matin ninnu ka taara 4 heures ninnu waati ma, i b'a ye kɛnɛ bɛ ci kɔrɔnfɛ yan fan fɛ, a bɛ ko komi ko fajiri kɛnɛ cira, mɛ o kɛnɛ o jɛya in tɛ mɛn 30 minutes, lɛri kelen ɲɔgɔn na, o bɛ dogo, a bɛ sigi ka kɛ dibi yan nɔ la. O kɔfɛ de sa, salatu ninnu wele waati mana se, i bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ fajiri kɛnɛ yɛrɛ cilen ye aw ka tilebin yan fan fɛ, o de bɛ kɔrɔbaya, o de bɛ bonya dɔɔni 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 fo ka kɛ dugusɛjɛ. Kuma fɔlɔfɔlɔ in a bɛ fɔ o ma ko alifajiri kadib, ya filanan in a bɛ fɔ o de ma ko alifajiri sadiq. Wala u y'a bɔ ɲɔgɔn na ni o ye. Kuma fɔlɔ in jate tɛ boli ale kan, filanan in jate bɛ boli ale de kan, fajiri sadiq. Naam, fi ghayri ayyamil haid, hidisu don tana la, a kana kɛ k'a sɔrɔ muso bɛ laada la, wa nifasi ani bangejoli, a k'a sɔrɔ muso tɛ rɛgili la, wa yawmil fitri ani selidon, a kana kɛ o fana la, seli fitini, wa yawmin nahari ani seliba don, a kana kɛ o la, wali yawmayni ani don fila min ba'dahu n'o bɛ seliba kɔfɛ, seliba dugusɛjɛ fɔlɔ an'a dugusɛjɛ filanan, a kana kɛ o fana la. Li ghayri l mutamatti'i, tamattu'u kɛbaa tana ye, maa ye maa min ka hiju tɛ tamattu'u ye. Naam, o tuma sun bɛ kɛ nin waati ninnu de la, ka taa fajiri kɛnɛ cili la, fajiri sadiq, ka taa bila tile binni na. A ka n'a kɛra muso ye, a k'a sɔrɔ a tɛ laada la, a tɛ rɛgili la. N'a kɛra muso ye, a k'a sɔrɔ a tɛgɛ tɛ ji la, a k'a sɔrɔ a tɛ bange joli la. Kuma sun in fana selidon kɔ tɛ, a kɛra cɛ o a kɛra muso, selidon sun haramulen don, seli fitini don o sun haramulen don, seliba don sun haramulen don, seliba dugusɛjɛ fɔlɔ an'a dugusɛjɛ filanan o sun haramulen don bɛɛ lajɛlen kan. N m'a fɔ ni maa min bɛ hijikɛyɔrɔ la, i ka hiju fana kɛra tamatu ye, a bɛ bɛn o ka seliba dugusɛjɛ an'a dugusɛjɛ filanan, a bɛ bɛn o tigilamɔgɔ de ye o k'o sun n'a ma hadiya sɔrɔ. Tamatu yɛrɛ mun ye? E maa min i ye umura kɛ, i ye umura kɛ san min na, o san kelen ka tila ka hiji, ka tila ka hiji kɛ o san kelen na, a bɛ fɔ o de ma ko alimutamati. Komi sisan mɔgɔ caman bɛ o de kɛ, awa mɔgɔ caman b'o de kɛ, hali n'a sɔrɔ ifuradu de ka ɲi anw ka mazhabi la. Ifurad, i bɛ hiju kelen pewu nka n'i y'a siri k'i ka hiju baara kɛ k'a ban pewu, o kɔfɛ n'i bɛ umura kɛ, i na umura kɛ. Mɛ tamatu, i bɛ umura fɔlɔ ŋaniya siri ka umura baara kɛ fɔlɔ, ni tilal'o la waati min, i bɛ sɔrɔ ka hiju kɛ. Ma o de ko tamatu, o de ye tamatu ye. Bon, ni mɔgɔ min ye tamatu kɛ, i bɛ hadiya bɔ. I bɛ hadiya bɔ, i bɛ bagan ɲini k'o kantigɛ. Ni hadiya se ma kɛ mɔgɔ min ye, o tuma i bɛ tile 3 sun. I bɛ tile 3 sun. N'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ k'a sun k'i to Makan jamana yɛrɛ kan, a bɛ kɛ tile 3 ye. Mais n'i ma se k'a sun, n'i seginna ka na so, i bɛ fɛ k'a sun i ka so de, o tuma a bɛ kɛ tile 7. Voilà. N'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ k'a sun yen nɔ, a bɛ kɛ tile 3 ye. Parce que hiji ko ka ca, sariya ye nɔgɔya kɛ, i bɛ tile 3 dɔrɔn sun. Mais n'i ma se k'a sun, n'i seginna ka na so, i bɛ fɛ k'a sun, n'i seginna ka na so de, o tuma a bɛ kɛ tile 7 ye. I y'a faamu, a bɛ kɛ tile 7 ye. O tuma i bɛ fɛ k'a sun yen nɔ, ma ni seliba don yɛrɛ kɔni o tɛ sun. Mais ni seliba don bɔra la dɔrɔn, a dugusɛjɛ e bɛ se k'i ka nin sun in daminɛ. I filɛ tile 3 min sun k'a bila hadiya awa place la, i bɛ se ka i ka tile 3 sun in daminɛ seliba dugusɛjɛ, e bɛ se k'a daminɛ. Kuma mutamatiw kelen pewu de bɛ se ka seliba dugusɛjɛ a n'a dugusɛjɛ filanan sun, n'o tɛ a tɛ bɛn mɔgɔ wɛrɛ k'a sun. Naam. Kuma a bɛ k'o de fɔ yan nɔ, wali yawmani ani don 2 min ba'dahu, n'o bɛ seliba kɔfɛ, o fana sun haramuyalen don li ghayri mutamati'i, tamatu kɛba maa ye min tɛ tamatu kɛba ye. Mais n'a sɔrɔ tamatu kɛla don, o bɛ se k'a sun. Kuma ayiwa, an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛ sawaba ma sunkalo in a tɛmɛ cogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya, Ala k'a bato nɔgɔya ya Rabbi, Ala k'a musakaw nɔgɔya, Ala k'a bato nɔgɔya, Ala k'a musaka nɔgɔya. Sunkalo hɛrɛ kalo don, sunkalo lahɔrɔma kalo don, sunkalo ye junubu yafa kalo ye, sunkalo ye ɲumanya kalo ye, baraji bɛ dubile dubile wa sunkalo kɔnɔ. An balimaw, sunkalo hikima dɔ ye, Ala ye sunkalo di an ma yalasa nafa caman caman de b'a la, nafa ka ca. Ala yɛrɛ ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ ko la'allakum tattaqun, ko ale ye sun kɛ an ka wajibi yalasa an na siran ale Ala ɲɛ. Ma sunkalo bɛ mɔgɔ kɛ Ala siran jɔn ye cogo di? N'i y'a jateminɛ, kɔngɔ bɛ e la, minɔgɔ b'i la, minɔgɔ bɛ komi k'i faga. Tile ka kalan, i bɛ don so kɔnɔ, ji fiɲɛ bɛ yan, ji sumalen sumalen, firiko bɛ so kɔnɔ, ji suma b'a kɔnɔ, ji b'a kɔnɔ, mais i bɛ tɛmɛ a la. Mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ, mais i bɛ tɛmɛ a la, Ala jati kosɔn. O tuma ni mɔgɔ min degera o la, Ala kota ko mana na, i kelen, maa si tɛ yen, i b'o fana to yen Ala kama. I sera k'i ka ji suma in to yen cogo min na Ala kama, i ka firiko ji i sera k'a to yen cogo min na Ala kama, ji bɛ firiko kɔnɔ i sera k'o to yen cogo min na Ala kama. Ma n'i degera o la, haramu ko fana mana na i ni Ala cɛ, hali n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen, mɔgɔ t'a kalama, i b'o fana to yen Ala kama. Ma Ala ka kuma kɔrɔ ye o de ye, la'allakum tattaqun. Ma an balimaw, sunkalo i k'i yɛrɛ cogo dɔn dɛ. Baraji bɛ dubile dubile cogo min na sunkalo la, sunkalo fana Ala kota danger don. Ala kota sunkalo la danger don, i b'i yɛrɛ cogo dɔn, i b'i yɛrɛ minɛ. Sun tɛ dɔrɔn k'a fɔ n tɛ dumuni kɛ, n tɛ ji min, mais min ka di n ye n b'a fɔ, min ka di n ye n b'o kɛ. Ayi, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ma se ka sunkalo, i ma nkalontigɛ dabila, i ma nanbaraw dabila, i ma Ala kotaw dabila sunkalo la, ko e ka sun ye dɔrɔn kɔngɔ gansan. I y'a ye, ko e ka sun kɔni ko kɔngɔ gansan don, Ala mago foyi t'a la. I ka ji to la, n'i ka dumuni to la, ko Ala mago foyi t'a la. Ma n'i sunna, i bɛ jija i sunfɛnw fana ka sun, i tulo ka sun, kana haramu lamɛn. I ɲɛ ka sun, kana haramu lajɛ. I dabara ka sun, kana fɛn bɔ i da kɔnɔ min tɛ bɛn, kana i bolo don fɛn na min tɛ bɛn, kana i sen lataa yɔrɔ la min tɛ bɛn. Ni sunna, sufɛnw ka sun. U b'a fɔ yɛrɛ de ma ko sawmu khawasil khawas. Sawmul khawas, Ala ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sun ye o de ye. Olu ka sun tɛ k'a fɔ kɔnɔbara dɔrɔn, ayi, kɔnɔbara ni fariji dɔrɔn, ayi, olu sun fɛn bɛɛ de bɛ sun. U tɛ Ala kota kɛ ka kɔrɔ dɛ, mais sunkalo fɛ u bɛ dɔ fara yɛrɛ minɛ kan. Donc an k'an jija an ka sun ka kɛ o ye, yalasa ni sunkalo bɛ ban o k'a sɔrɔ Ala y'an ka hɔrɔnya. Ala kira ko ni sunkalo banna k'a sɔrɔ maa min ka ma hɔrɔnya, Ala kira ko ma o ye kojuguba dɛ. Awa, Ala kana yafa o tigi ma. Sunkalo kɔni mana ban ka sɔrɔ Ala ma yafa maa min ma, ko Ala tɛ yafa ma bilen. Ma Ala k'an kisi k'an tanga. الباب الرابع كن باب نغتنها في الصوم سومندي وهو الإمساك سومي كن دورغنا عن شهوتي البطن والفرج بكا نغون قنتهي نغون قنتهي أرو فرج قنتهي أنا دورغا كنا يوما كاملا كوتا تيماندي بنية التقرب تتنتين النيانا إلى الله كتعالى تعالى أنكلنغا في غير الزمن الحيض هدسون وعتين تنري والنفاس أرو قرأهري وأيام الأعياد أرسل كوتن. وللصوم 3 أركان غوندما سكان سمنا. الأول هنا الإمساك درغي عن المفطرات بكا من هنا كالجماع قوي كهولما هو وسر سمي بولندكي مفطرنا كالجماع قومي كهولما وإخراج المني أرمني بك مبونينده والمزي أرمزي والقيء أرو هيتشي وإيصال الأكل أرو ينكيه والشرب أرو منه أو غيرهما ما كمبلتنا إلى الحلق قد قرملنا من الفم أرور اللقنا سوا والأنف أرو النغني والأذن أرو الترو والعين أرو ياغ سيكي سور قرملنا ورندنا مي. الثاني قلنا من باللندي النية كنغنية فلا يصح الصوم سومين تسحنا بدونها أغمات غنية فرضا أن فردا أو نفلا من النافلا سميوا. ويشترط فيها إيوا شرط غنية أن تكون معينة أن ينغني قرقرنته بأن ينوي أداء فرض رمضان أنا سقمي أنا سنغسو فردا كنن غنية مثلا مثالية مبيتة غنية وينته غنية بيغو سامي فجر غنية فلا تصح غنيا تسهنا نهارا كير أو رني فجر مهله جازمة غنية بين غنية حنق تنغ. فالنية المترددة غنية غير غيرندي باطلة كم بلندين. فمن نوى ليلة الشك كن ساورا سريبي غنا سكا ورون غنية صيام غد قمني سميغا أي نانيا سنغا سنغوي إن كان من رمضان كين قمني غنيا سنغا سنغوي لم يجزه أنت وسنا جنكو أكما سنغا سنغوي. الثالث غوندا من سكندي زمن الصوم كن سومي وقتها وهو سومي وقتي من طلوع الفجر ناوتو فجر بكينا الصادق كان الفجر تمودغا إلى غروب الشمس كتكيان كنغا في غير أيام الحيض هدي سنكو تنون تنري والنفاس أرقر غهري ويوم الفطر أرو منين كوتا وتكن سلتوني ويوم النهر أرو بورالين كوتا وتكن سلقوري واليومين أرو بتم باللي بعده بتوه اللي بيغو سلقورين باللي كن خانا سومي كم سومين تجمع لغير المتمتع تمتع نيانا نتنرى سربي كانت تمتوري ما سربي كانت تمتوني كله أو بتقوه لسومن أرنوج من صوابي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.